Jamkan sariya bilo la jabaro chef la jabaran soka ka ufu ka walimando au ka jamkan sogantilla au be yoro ka ben watima ka ufu ka walimando ko bi jamkan sariya bilo wono anya nyashimi ma barako donga jamana konnana jamana sariya be ma baraka mogo ni baraka kan mogo ni repoka kan sariya be afo jango sariya sumaire bi anya nyashimi ma ode anga mali bolla bara ni ko artisanat on ba blanc kono ko est ce que artisanat mi bon ko suba la ko damatewa artisanat yere jumay mogo jumay do kala suku jumon ganga ke la ko li jumon ganga ke akona na wala saka yiriwa ka sabati anga jamana kono bi babu asgino de ka le thème du jour secteur de l'artisanat au Mali au rôle de la formation professionnelle et de l'apprentissage babu asgino de ka bi joro me mas se ka ye kalana la kokolula anga jamana kono bolla bara na sarafe mawlele ambulo ko keneka oye monsieur Bakary Diarra chargé de formation de la Fédération nationale des artisans du Mali FENAM ana le ñoo fait bi wala sa akam blasera joro mi me kalana bolla bara kono abisa nafa jumon di ama abseka barantenya kere choko jumona ni ala sona dabe do numbera jenna ka festa aw nyana bi wala sa aw kasaka famali chama soro akona na wala soni ananga mawlele am ñoo soro wala sa ni aw anga bo kuma kono ka sabuke abina am blasera ni hakina munuye inshallah Monsieur Diarra ami foki wala nyimando ani ci blema ana telia be ibula ko robara bebla ye artisan kananga jabi nyingali jabi mi ga sawabe ma chama kuna sirila obseka boko in kalama obseka bulla bara na fando gele mu ma kono na ufam yo mu ngami foki wala nyimando ma wera foki wala nyimando ko bargada mako weleli ote ko gele may jabi diga gele fosobe artisanat ko mana wuli place werata on ka njoro faako suno bi muté bi soro fiu mais alhamdulillah ni ko beke burge nga sa soro parce que tembe mi kan temi na fa bu ko jugu artisanat na sa ka famia donc ami la jeli ba bela jeli fo ala ka jamana sabati ya rabbi ala ka duwa mana ajaranye dakuru yan kilin ka anga sigi damene anundo jamuka nundo ebseka mun fayana artisan yere jume na fara ko artisan ma chama meno uya ke bamako chamanjela sukuba konnana a foro ma ko artisana on yere chama molo na aboro la artisan on de jora bawre dola ebseka mun fayana artisan yere ka kanyin ngali kay kusbe ni ye artisan fo kaba abina fo itushira dunia yere côté kelena quoi dunia sigile me côté sabadika adama dembe tlale me suga nanina kusbe artisan ne qualité flo artisan kusbe ma dalu dima artisan ye moye ibina ka fen to mo mi kora ba a be bayele ma ka ke fen wore yi ba ko tier la kwa akara anyana ko yere bo fo o misali do juma ale kala naw amakala misali ni ka moto tiena sanga ke bebe mi fama ko yi ka moto tiena sai ye ko be ka mawuli ibina ne artisan fi moto lana artisan ibina na fi aba langa ba ha wuli ka dima bi ta fitaro ite problem soro kele ni mo famia ibita fini kura san sugula wa bina ne wa bisaba kana tayri ma ba beteke ira fi bi ko do ataka fini tika sudu ka bisu la ka teke ira sigina ka beteke ka bampe ni ya ta te wor fo soro wati ma bi ta kana akala na ka haglina ye ka pan ka dima jama be wa ci ka fini nyana de be no fo o de artisan yere de we sojolo fana artisan sojolo e artisan on nga so nyana o artisan fana artisan c'est-à-dire artisanat artisan do mo be no ko bi siga fendo yele ma ka ba chukula ka bla chukula wala be artisan do bon horo artisanat yoro indamate artisanat yi olu sanu fakala we olu sanu fakala de o de ko so go mo ko artisanat et puis a so jora artisan de ko donc o de na ko artisanat o artisanat yi to kan mais bangana nga o de bolo barakela donc fembe ko e bolo barai no de kay isigi ki miri ka fen bayele ma ka bla choko wala mi de choko khorle o de bolo barai quoi voilà
ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ waati in yɛrɛ bɛ sɔn ka dɔgɔya dɔɔni n'a fɔra sisan nɔ ko fédération an kumana ka la fédération nationale des artisans du Mali alors ni e yɛrɛ ye o chargé de formation ye min ka baara ɲɛsinnen don kalan ma lakɔli ma alors i bɛ se ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye ka fédération yɛrɛ fɔ an ye wa n bɛ se ka fédération ɲɛfɔ fédération créera 1992 démocratie kɔfɛ démocratie kɔfɛ ka kɔn o ɲɛ tɔgɔ wɛrɛw tun b'a la mais fédération nationale des artisans du Mali a créera 1992 bi mɔgɔ min b'a kɔnɔ a ka membres bɛ se mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna ma awɔ o mɔgɔ 100 ye mɔgɔ jumɛnw ye o bɛɛ ye atelier tigiw ani minnu bɛ se baara la déjà o de y'ale ka membres ye quoi i bɛ ka faamuya association min b'a kɔnɔ association 1280 ɲɔgɔn de b'a kɔnɔ kosɛbɛ association 1280 fédération nationale des artisans du Mali a bɛ Mali région bɛɛ la a ka coordination bɛ région bɛɛ la région kɔrɔlen ninnu na cercle bɛɛ a ka union bɛ cercle bɛɛ la donc ale représenter le Mali fan bɛɛ fɛ n'i ma chambre de métier sɔrɔ yɔrɔ min na ale bɛ chambre de métier ka rôle jouer yen nɔ donc aw ni chambre de métier bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fédération nationale de chambre de métier créée o de ye fɛɛrɛ kɛ pour que chambre de métier ka créer parce que fédération nationale tun ye fɛn de o de tun ye syndicat ye donc état tun t'a a ɲɛyɔrɔ sɔrɔ la an tun tɛ état ka fɛn dɔ sɔrɔ parce que syndicat tɛ fɛn dɔ sɔrɔ état fɛ donc o chambre créera o hakilila kɔnɔna na donc chambre de état bɛ ale contrôler quoi donc même état bɛ fɛn bila ka taa ale fɛ yen nɔ ségal bila ka taa fɛ yen donc ani comptable o de bɛ chambre gérer quoi. alors o cogo la sisan ni an kumana aw yɛrɛ jɔyɔrɔ kan artisanat i y'a ɲɛfɔ an ye sisan a bɛ n'a fɔ ni ye du ta k'a lajɛ du kelen o kelen i b'a sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔw mago bɛ artisan caman na alors e ka faamuyali yɛrɛ o la jumɛn i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn ɲɛna k'an ɲɛna o kan en tout cas i ye jaabi mun de san an y'a faamu yɛrɛ de la fini mun b'an na an y'o faamu du tɛrɛ mɔgɔ kelen o kelen a dɔgɔyalen artisan 5 ye o b'i bolo quoi mɔgɔ kelen o kelen i tɛ se ka taa k'o to k'i yɛrɛ bɛ ka charge ta o mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka charge ta o ye o mɔgɔ kelen o kelen artisan 5 de b'i bolo a dɔgɔyalen ayi kelen de bɛ ne bolo dɛ kelen t'i bolo i ka tailleur kɛ bɛ yen i ka mobili tɛ tiɲɛ n ka réparateur en tout cas i ka mobili tɛ tiɲɛ mécanicien bɛ yen i ka mobili moto tɛ i dɔw ka moto tɛ tiɲɛ u ka nɛgɛso tɛ tiɲɛ o bɛ tiɲɛ e ka so courant t'a la o tɛ réparer télé t'i fɛ yen nɔ wa télé bɛ yen donc e ka problème min bɛ sa c'est-à-dire n'i ye adamadenya bɛ daminɛ artisan de bolo quoi a kosɛbɛ ni muso jiginna a bɛ kunbɛn ni fɛn fɔlɔ min ye o artisan bolo nɔ ye wa ni mɔgɔ sara i bɛ taa don ni fɛn min ye o artisan bolo nɔ de ye quoi adamaden bɛ kunbɛn ni artisan de a bɛ taa ni artisan ye Mali kɔnɔ anw fɛ yan kosɛbɛ donc artisan mɔgɔ kelen kelen yɔrɔ jan tɛ o mɔgɔ fini ta dɔrɔn bonbonna fini ani kasaki fini a fila bɛ ye artisan de ye tɛ taa yɔrɔ jan o kana sama ka taa yɛrɛ kosɛbɛ donc o la mɔgɔ kelen o kelen artisan 5 b'i bolo a dɔgɔyalen hali n'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama k'o de b'i bolo i n'a fɔ e yɛrɛ tun t'a kalama k'a b'i bolo cogo min na e kɔni i ka tailleur kɛ dɔrɔn n'i ka artisan ye ka sɔrɔ i ka fɛn tɔw bɛɛ bɛ yen nɔ i bɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'i kan k'i diya n'o ye o bɛɛ ye artisan de ka bolo kan a bɛɛ tu hali ni avion san artisan de b'a dilan i y'a faamuya voilà donc hali ka sɛnɛ kɛ sɛnɛkɛlaw tɛ se ka sɛnɛ kɛ ni artisan ma baara kɛ fɔlɔ jagokɛla tɛ se ka jago kɛ ni artisan ma baara kɛ parce que artisan de b'a bayɛlɛma fɔlɔ k'a sɔrɔ k'a bila jago bolo kan ni sɛnɛfɛn bɔra tuma min na a bɛ transformation b'a kɛ o de ye artisan ka baara ye o de b'a et puis sɛnɛkɛla bɛɛ ye artisan ye sɛnɛkɛlaw b'u ka karata n'u ka fɛnw dɔn o y'i kɛlen artisan wagati u b'u ka kɔlɔn sen o bɛɛ ye artisan ye donc sɛnɛkɛlaw bɛ yɛlɛma ka kɛ artisan olu b'a fɔ ko artisan saisonnier quoi olu bɛ yɛlɛma ka kɛ artisan ye voilà n t'a dɔn i bɛ ka faamuya n y'a faamu donc ni artisanat faamuyara jamana bɛ lafiya de mais artisanat de ma faamuya fɔlɔ jamana yɛrɛ ma artisanat faamu fɔlɔ mais sisan an bɛ se k'a fɔ ko n'an ye artisanat baara yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ est-ce que an bɛ se k'a fɔ a fana jɔyɔrɔba bɛ baarantanya kɛlɛli la wa cogo jumɛn na très bien n'i bɛ fɛ ka baarantanya kɛlɛ i bɛ taa artisanat de sinon n'i taara yɔrɔ tɔw la i bɛ taa baarantanya juguya de cogo di kana siga n'i ye a lajɛ Mali ka ɲɛsin bɛ fɛn ma o ye école de ye Mali ye ba don école la a ye denmisɛnw ka kalan ta an bɛ gouvernement fo a ye denmisɛnw ka kalan ta 100% fo n'a ma diya i ye ka taa i den don gouvernement ka école so la sinon i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara ye
mais n'o de man di ni se b'i ye i bɛ taa don kalan wari caman b'a la walasa i ka a ka fɔ k'i den bɛ yɔrɔ valeur la sinon gouvernement kɛlen bɛ ka kalan bɛɛ ta cogo min na o kalan in dɛ o de bɛ taa kɛ baarantanya ye yɔrɔnin kelen. cogo di. parce que a ma f'u ye ko n'u tilara k'u bɛ baara wɛrɛ kɛ a fɔra u ye k'u de ye kalan ye k'i bɛ taa bureau kɔnɔ. an bɛ kalan n'o ye yan. a bɛɛ bɛ ka kalan n'o ye donc à la fin baara min yɛrɛ ye baara ye mɔgɔ kalanlenw t'o jate tugun yɛrɛ kelen mɔgɔ minnu kalan bɛ fana a man d'u ye artisanat ka développer an b'a faamu cogo la an artisan parce que ni artisanat développer olu kɔrɔ de ko conseil minɛ bila ɲɛsin ɲɛ or o tɛ mɔgɔ min kalan bɛ kuma bɛɛ fɛn de b'i ɲɛfɔ ale de b'a sɛbɛnnen kalan k'a ɲɛfɔ e min bɛna kɛ ye quoi par exemple artisan caman bɛ u ma kalan jan kɛ quoi u ma kalan jan kɛ mais ala ye dɔnni de d'u ma dɔnni min b'u a fɔ o ko dɔnni quoi adamadenya sigi bɛ fɛn naani min kan o ye dɔnni nafolo fanga ani ko tɔw dɔnnibaga o de ye mɔgɔ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ ala ye min bila bɛɛ sanfɛ ka dɔnnibaga kɔni o artisan bɛɛ ye dɔnnibaga ye i bɛna artisan fila sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ dɔ in bɛ dɔ dɔn dɔ in t'o dɔn fiyewu dɔnni de don quoi c'est dɔnni hali n'a y'a f'i ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ ko dɔnni n'a tun ma f'i ye i tun t'a dɔn quoi o de ye dɔnni ye quoi mais ni mɔgɔ nana dingɛ sen e yɛrɛ peut-être i yɛrɛ bɛ dingɛ sen o i yɛrɛ bɛ dingɛ sen quoi voilà donc artisan ale ye dɔnnibaga de ye quoi nafolotigi bɛ yen faama bɛ yen wa jama tɔ bɛ yen mɔgɔ tɔw bɛ se min na miso la min yɛrɛ b'o kɛ voilà o de ye mɔgɔ adamaden sugu naani donc artisan ye dɔnnibaga de ye quoi. d'accord mais komi an ka bi babu bɛ sigi kosɛbɛ kalan in de kan. kalan kan apprentissage formation professionnelle ani apprentissage. voilà Mali kɔnɔ bi est-ce que aw faamuyalen don ka aw jate ka aw ka baara in yɛrɛ kɔnɔ est-ce que anw yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ye ani jamana marabagaw est-ce que anw ye aw yɛrɛ faamu parce que e bɛ ka minnu fɔ nin ye ne filɛ ka ninnu caman faamu sara la ne tun t'a dɔn k'o ye artisanat ye o ne tun t'o dɔn k'o ye artisanat n ye nin ɲɔgɔnna caman alors e bɛ se ka analyse jumɛn kɛ nin yɛrɛ kan Mali kɔnɔ. kalanko la ni ye artisanat formation jateminɛ ni ye formation yɛrɛ jateminɛ formation professionnelle n'i y'a jateminɛ professionnel ye ka baara kalan de quoi a kɛcogo ɲuman na formation état y'i jɔyɔrɔba fa a la ayi parce que Mali kɔnɔ document bɛɛ ka ɲi document ka mais exécution tɛ a tɛ ka appliquer quoi depuis 2016 formation tun bɛ artisanat formation tun bɛ kuma min na a jɔra depuis 2016 fond d'appui FAPA ani APJ ni ANP olu ka baara de ka mɔgɔw kalan ye bon formation dɔ tun bɛ artisanat état tun b'a financer a 20% financer artisan bɛ 80% de kɛ hali sisan artisan bɛ ka 80% kɛ o ye jumɛn ye denmisɛnninw bɛ taga minnu dɛsɛra école la ani minnu ma taa école la yɛrɛ u bɛ taa di garage la ou bien atelier la ou bien artisan dɔ b'a ka yɔrɔ la quoi ale de b'a kalan a bɛ min kalan kunna o ye 80% ye maintenant ka sɛbɛnni yira a la ko n'i ye nin kɛ o de n'i y'a k'i kɛ professionnel min kɛ i ka titre sɔrɔ o de ye 20% ye état tun ye o bila sen kan bon 2016 a jɔra mais a jɔlen ni bi cɛ état min kɔfilɛ a la yɛrɛ u t'a dɔn k'a fɔ a kan ka wuli yɛrɛ u bɛ ka formation min kɛ sisan a formation tɛ mago fosi ɲɛ a tɛ mago ɲɛ cogo di mun na n'i ye APJ ka fɛn lajɛ APJ bɛna denmisɛnnin jeunes de ta ka na minnu ma deli ka métier kɛ métier bɛ daminɛ a dɔgɔmanin ye san 1 de ye baara la sinon san 3 pour i ka se ka kɛ métier kɛbaga ye pour i k'a dɔnni sɔrɔ quoi f'i ka san 3 sɔrɔ a la mais olu bɛna kalo 1 kalo 3 ka wari ba bɔ k'a d'u ma yanni u tun k'o kɛ u tun kan ka bolola baarakɛla minnu ka métier don dɛ u kan ka taa olu de équiper fɔlɔ ou bien k'olu former fɔlɔ olu ka se sinon u bɛna mɔgɔ kura minnu kɛ u tɛ taa yɔrɔ si u bɛ tila ka minɛnw feere de a tɛ kɛ fosi ye kosɛbɛ wa formation minnu bɛ ka kɛ sa même FAPA bɛ ka min kɛ perfectionnement ninnu a tɛ taa yɔrɔ la o a tɛ taa yɔrɔ si mais n ko objectif laɲini dɔw de b'a la walasa o laɲini ba bon n'i ye a lajɛ n'i y'a a laɲini a minɛ a t'a minɛ a kɔnɔ awɔ formation kɔni dabɔra ka baara créer kama bɛɛ ko ko ka baara kura créer ne ka atelier bɛ n bolo déjà n'i ye ne former ne mago bɛ min na ne kan ka n'o de demande kɛ pour que o formation ka kɛ anw na walasa mɔgɔ wɛrɛ min bɛna di ne ma ne ka se k'o kalan. alors mais sisan ka to an ka thème kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bi toi selon vous en tant que chargé de formation de la Fédération nationale des artisans du Mali e yɛrɛ bolo an kan ka orienter ka taa formation sugu jumɛn na jamana kan ka aw dɛmɛ
k'a bila formation sugu jumɛn kɔnɔna na a bɛ se ka denmisɛnninw encadrer cogo jumɛn walasa o formation in ka ɲɛ u bolo delinquency ni fɛn caman bɛ yen dɔrɔguta ni fɛn caman bɛ yen nɔ ka se k'olu dafa an ka jamana kɔnɔ ka se ka jamana faamaw dɛmɛ o kɛlɛli la aw fana jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye anw n'i y'a jateminɛ jamana n'i y'a f'i ye a papier bɛɛ ban nɔ ka ban min kan ka kɛ n'i b'a fɔ ni jamana b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la a kan k'i ɲɛsin artisanat de ma o ye jumɛn ye a ye école sara cogo min na k'a ta en charge jamana ye école ta à 100% a kan ka denmisɛnninw ka bololabaara fana ta 100%. I b'a denmisɛnnin caman bɛ garage ni atelier la u dɔrɔmɛ kelen tɛ di patron ma u bɛ taa patron ka dumuni kɛ dɔrɔn k'a ka minɛnw tiɲɛ ka taa so ka saba ni u ye baara dɔn tuma min na u bɛ tila ka atelier dayɛlɛ kɛrɛfɛ k'a k'i concurrent ye e b'a faamuya ni Mali tɛ jamana bɛɛ kan n'i y'i den di mɔgɔ ma i bɛ to ka dɔɔni d'a ma o komi État kɛlen bɛ ka école subventionné a bɛ école sara maîtres olu embauché k'olu sara pour que u ka denmisɛnninw kalan a kan ka se k'o artisanat fana fɛn o fɛn denmisɛnnin fɛn bɛ ka taa artisanat kɔnɔna na État kan ka ɲɛsin olu ma ka forfait dɔ di olu maîtres fana ma maîtres artisans ninnu ma ka maîtres artisans ninnu fana former u bɛ ka métier min kɛ yɛrɛ yɛrɛ de k'a ɲini k'u former technologie min t'u bolo yan ka soit ka mɔgɔ bila ka taa ou bien ka formateur déplacer ka na an fɛ yan ka na groupe dɔ kalan comme formateur u ka ka mɔgɔ tɔw kalan jamana développeli bɛ artisanat de bolo i sɔnna o i ma sɔn o de don quoi hali n'an ma sɔn ayi n'i sɔnna i ma sɔn o de don a yɛlɛma cogo t'a la yɛrɛ dalu jumɛn bolo la dalu min bɛ ne bolo n'i ye développement sira fɛn o fɛn ta ko min bɛ nafa de don i b'a sɔrɔ a bɛ artisanat de kɔnɔ mais min bɛ wari dun o de bɛ sira wɛrɛ fɛ quoi. Ah bon? Kosɛbɛ. Alors mais n'i ye nin fana bɛɛ ta k'a lajɛ apprentissage formation professionnelle apprentissage an ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ fana bolo maître artisan yɛrɛ fana jɔlen tɛ u jɔyɔrɔ la u jɔlen tɛ u jɔyɔrɔ la u kan ka denmisɛnninw kɔlɔsi cogo min na est ce que aw fana aw maître artisan fana bɛ ka denmisɛnninw kɔlɔsi est ce que aw kalanna cogo min na rigueur mun ye aw kalan walasa k'aw se bi est ce que denmisɛnninw b'aw bolo o rigueur kelen bɛ aw bolo ka baara ɲɛ yir'u la u ka se ka kɛ don artisan ɲɛnama yɛrɛ wa awɔ denmisɛnninw i ka nin question a jaabi ma nɔgɔn quoi pourquoi anw kalan mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara artisanat i bɛ kalan n'i yɛrɛ ka cɛsiri de ye n'i taara école la i bɛ kalan ni gouvernement ka cɛsiri ye ani maîtres ka cɛsiri parce que maîtres bɛ ka sara n'a fɔra ko mɔgɔ si tɛ ka taa école la olu bɛ wuli ka mankan kɛ walasa mɔgɔw kana école la kana fɔ ko olu ye inutile quoi olu bɛ wuli ka ko dɔ kɛ nin kɛ u bɛ taa parents d'élèves walasa k'u bila ka na mais anw fɛ yen nɔ mɔgɔ si t'i sara i ka foyi t'a la donc ni denmisɛnnin a b'a jija a yɛrɛ de n'a nana n'a sera k'i ɲɛsin baara ma o don n'a ma se k'i ɲɛsin a fara banna parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 bɛ se ka di ne ma ne bɛ k'u former ni minnu y'u ɲɛsin a ma ne b'o de former n bɛ tɛmɛ parce que papier tɛ ni mɔgɔ cɛ la fosi tɛ ni mɔgɔ cɛ la mais État kan k'i ɲɛsin denmisɛnninw de ma quoi minnu ma taga école yɛrɛ la fiyewu fiyewu État kan k'u ta en charge hali ni collectivité b'a ta en même temps minnu recalé la a kan k'olu fana ta minnu fana diplôme n'u sigi minnu tɛ fana da a kan k'olu fana ta ka a bɛɛ kalan métier la o de kan ka kɛ bi ni fonction publique bɔra daminɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 300 u mago b'o dɔrɔn de u b'a sɛbɛn ko mɔgɔ 300 mais mɔgɔ 20,000 bɛna dossier déposer a fɔra ko mɔgɔ 300 de b'a daminɛ mɔgɔ 20,000 nana déposer a kɛra cogo di donc an bɛna kɛ cogo mɔgɔ 300 de bɛ taa hali n'a kɛra premier venu premier servi donc o tɛ histoire ye o mais min ti jɛ dɛ o de ye ka taa baara kɛ taa fɛn dɔ kalan i k'o dɔn i yɛrɛ k'o kɛ donc mɔgɔ minnu diplôme min dɛ u ka diplôme min ta ka na n'u ye u ka na u di artisan ma u ka kalan kɛ u bɛ kɛ école professionnelle mun dayɛlɛ ko État ta don école professionnelle tɛ kalan kɛ koyi u bɛ taa papier dɔrɔn de kalan mais pratique tɛ yen nɔ quoi f'a ka faamuya de mais est ce que pratique tɛ yɔrɔ dɔ la pratique bɛ atelier de kɔnɔ n'i y'a ta électricité domaine kan i b'a sɔrɔ école dɔw bɛ yen nɔ ISCA n'a ɲɔgɔnnaw jamana yɛrɛ ta hali kɛnyɛrɛye minnu kɛra étatigiw ye i b'a sɔrɔ u bɛ pratiquew kɛ atelier fɛnw kɔnɔna na yen nɔ u bɛ pratique kɛ atelier kɔnɔ u bɛ pratique kɛ mais n'i ye n'i bɛna waati min kɛ centre la waati joli don a waati ka dɔgɔn i ka carrière la o formation yɛrɛ pratique minɛn dafalen bɛ centre min bolo a ka dɔgɔn dɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ pratique tɛ o minɛn f'a ka sɔrɔ minɛn de b'i bolo et puis dugu jɛ o jɛ minɛn bɛ yɛlɛma quoi minɛn bɛ yɛlɛma ka kɛ kura ye centre tɛ se k'o san yɔrɔnin kelen o dɔw ye defu sɔrɔ a b'u bila ka taa ko centre de formation professionnelle a b'u bila ka taga centre de formation théorie de la quoi mais pratique tɛ quoi n t'a dɔn ne bɛ ka faamuya cogo di pratique yɔrɔ dɔ de don pratique ye nɔgɔlen ninnu de o de pratique ye quoi ça fait f'i ka taa atelier kɔnɔ min ye garage la pour que i ka métier yɛrɛ dɔn i y'a mɛn i tɛ centre foyi dɔn yan nɔ k'a fɔ ko ministère dɔ ka véhicule dilanni b'u bolo
centre étatique k'a fɔ ni ministère ka nin bɛ nin bolo o tɛ yen munna i b'a fɔ ko cɛ dɔ bɛ yan nɔ ko cɛ ye ne bɛ se k'an ka to fɛ yen nɔ coupe couture la même chose ministre se ka fini tɛ kala olu fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u ka tailleur privé b'olu quoi a bɛ ko bɛ kɛ ne ma bɛɛ ɲɛ b'a la o mais n t'a dɔn k'a bɛna faamu cogo min na kɔni. alors o nasira kan n'i y'o kuma fɔ o cogo la i b'a ye fana mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ye centre u ye formation professionnelle kɛ i n'a fɔ état y'u bila ka taa école la cogo min na DEF sɔrɔlen kɔfɛ u ye san 4 dɔ kɛ et pourtant u kalanna u bɛ tila ka se ka ko ninnu ɲɛdɔn mais par contre aw artisans caman bɛ yen nɔ papier bɛ yira u la aw tɛ papier dɔn diɲɛ bɛ ka taa papier ko sira kan est ce que o fana tɛ défi dɔ ye mun kan ka corriger dans le temps n'i ko ko artisan e ye min faamu sa a ye mun faamu an b'a ye dɔrɔn kunfin quoi. très bien n y'a faamuya kunfin a ye dɔnnibaga ani kalanbaga tɛ kelen quoi sɛbɛnni kalanna o de ye kalanbaga ye quoi mali kɔnɔ ko mɔgɔ min ye dɔnnikɛla o de ye kalanbagaw ye quoi minnu ye sɛbɛnni kalan quoi sɛbɛnni kalanna tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ o kan ka t'i sigi dɔnnibaga kɔrɔ a b'a fɔ a b'a sɛbɛn n'a bɛ ka faamuya n'i ye kalan kɛ dɔgɔtɔrɔya b'i bolo quoi i tɛ foyi dɔn fɔlɔ a tɛ fɛn dɔ dɛ c'est comme bɔrɔ lankolon de b'i bolo n'i ye fɛn dɔ i bɛ se k'o bila a kɔnɔ c'est comme fɛn dɔ bɔrɔ b'i bolo ka ban quoi ni ni bɔrɔ t'a tɛ kelen mais min bolo fila fan bɛ wɔɔrɔ dɛ déjà ni bɔrɔ t'o bolo o fana ka fisa ne ye o t'a bɛ ka faamuya n'i kɛra artisan c'est comme mɔgɔ min bolo fila fan bɛ wɔɔrɔ la k'a sigi n'i y'a kunu waati dɔ a bɛ wuli k'a ka wari minɛ mais e min kalan mɛ f'e ka fɛɛrɛ tigɛ ni bigi ninnu de pour que i ka wari dɔ sɔrɔ so i tɛ wari sɔrɔ an y'o ɲɛdɔn ka ban an b'o contourner o an tɛ comptabilité ta an tɛ mɔgɔ si ta an bɛ continuer k'an yɛrɛ b'an ka wari mara an yɛrɛ fɛ yen donc a bɛ to chômage la c'est obligatoire parce que aw ma fɛn kalan aw ye namara dɔrɔn de kalan ayi an ma sɔn o fana ma dɛ an ma sɔn o ma an tɛ dɔn sɔn o ma cogo si la alors bi ka to an ka thème kɔnɔna na an bɛ an orienter aw artisans fana sɔrɔ nasiraw la n'a fɔra ko ka dɔ ɲɛfɔ an na bi artisanat yɛrɛ sigicogo kan jɔyɔrɔ jumɛn aw la économie yɛrɛ développer la n'o y'an ka sɔrɔ bosonni yɛrɛ ye jɔyɔrɔ jumɛn bɛ aw la impôt saraw la est ce que aw fana man ka a b'a ka impôt sara comme ça c'est don a b'a ka taxe sara mairie ye n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na wa. awɔ parce que impôt ni taxe ninnu bɛɛ c'est obligatoire o n'i m'a sɔrɔ o bɛ tigɛ datugu o hali mɔgɔ m'o ɲininkali kɛ yɛrɛ mais n'i bɛ ka fasoden ɲuman premier ɲini artisan ni fasoden ɲuman premier. cogo di. kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamuya. cogo di. mali bɔra gɛlɛya caman kɔnɔ artisan de y'i jɔ ni jamana ye quoi. i bɛ se ka misali dɔ d'a ma o la. a misali ka ca kosɛbɛ. bisimila. pour que ka baara n'an ye coronavirus lajɛ. coronavirus nana tuma min na a y'a sɔrɔ artisan mɔgɔ si tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si i tɛ bɔ ta hali même i ka atelier taalen problème i bolo mais artisan y'u jɔ ni jamana o wagati o mɔgɔ tɛ taa yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ taa yɔrɔ la avion tɛ wuli yɛrɛ mun bɛ kɛ fɛn minnu bɛ ɲini a bɛ sɔrɔ yan nɔ mɔgɔw min bɛ min la u y'u wasa don la o waati de an bɛ président fo fɔlɔ yanni an bɛ jama président ye artisanat dɛmɛ cogo dɔ la ka sɔrɔ an ma sigi n'a yɛrɛ a ye kurantigɛba in kɛlen a ye mɔgɔ 300 choisir artisanat ka panneau d'u ma. panneau kosɛbɛ Assimi Goïta a ye panneau d'u ma quoi artisan ma gratuit ça veut k'a daminɛ 5 millions ka taa fo 20 millions a ko bɛ s'o ma ne yɛrɛ ka baara ye panneau installé de ye. mɔgɔ minnu ma fosi sɔrɔ o ye batterie 5 kVA kelen ani panneau 6 de u ma fosi sɔrɔ o y'o quoi. mais min ko batterie kVA an hakili bɛ taa lithium man de la. lithium de don aw de d'u ma artisan ma artisan t'a sɔrɔ yɛrɛ fiyewu fiyewu a dira mɔgɔw ma fo k'o san u tɛ sɔn a la k'ale bɛna san yɛrɛ. donc président y'o mun fɔ a ka présentation de vœux fɛ. kosɛbɛ. avec les forces vives de la nation ko fɛn dira artisan ma. ne yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la. ayiwa ne tun bɛna ɲininkali ko yala ko in dawulu b'i bolo i ka se ka dɔ fɔ a ye wa. ne yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la i y'a faamuya anw ka association mɔgɔ caman ye dɔ sɔrɔ a la komi mali fan bɛɛ de don quoi. donc a fɔra ko mɔgɔw kana lisi lisi nacogo kama a kun y'a fɔ ko wari dɔ bɛ sara k'i bɛ 20% sara quoi donc mɔgɔ caman y'i sen bɔ a la quoi donc u nana di ma ko wari ko t'a la. ayi anw na sara dunyalakaw de b'o kan kandilaka nin i b'a sɔrɔ olu b'a caman b'o la kɛ. donc hakili bɛ artisanat na mais minnu kan ka appliquer peut-être ne t'a dɔn k'a fɔ blocage kɔni bɛ yɔrɔ min na. monsieur Jara bi sigi a sera kuncɛyɔrɔ ma a ka di maa caman bɛ yen nɔ u b'a fɛ an ka segin ka na jɛmukan in tɔ kɛ ka se k'aw jɔyɔrɔ wɛrɛ fɔ aw n'a ye kalan yɛrɛ kan ka bolo da ka taa sira mun kan mali mago bɛ kalan sugu jumɛn na bi ka se ka artisanat yɛrɛ orienter ka taa o la ni tile min bɔra o tile kɔrɔ fɛn de bɛ da jukɔrɔ alors tile kura bɔra
intelligence artificielle diɲɛ bɛ ka yɛlɛma ka taa sira dɔw fɛ aw dun caman tɛ mɔgɔ kalanni n y'a fɔ papier dɔn o n'a ɲɔgɔnnaw waati wɛrɛ nalima la k'a fɔ ni ala ye don wɛrɛ yira n na an na segin ka na masala o fɛn ninnu kan bi sigi k'a kun cɛ e bɛ se ka ladilikan jumɛnw lase jamana kɔnɔdenw ma artisanat yɛrɛ accompagner la aw dɛmɛli la aw ka baara kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔ n'o ye baarantanya gɛlɛya ye denmisɛnninw maa ba de bɛ tila bayirika de bɛ tila kalan na mun ye professionnel kɛ ka kabu sɔrɔ ka betew sɔrɔ Mali kɔnɔ minnu bɛ tila universitéw la licence b'u bolo maîtrise b'u bolo master b'u bolo an taara RMD la doctorat yɛrɛ b'u bolo mais baarako bɛ tila ka na kɛ gɛlɛya ye alors bi dakuruɲɛ kelen na k'an bilasira artisanat jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin ko ninnu sigili la ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ. Voilà ne y'a f'i ɲɛna k'a fɔ artisanat b'a jɔyɔrɔ la koyi artisanat ka 80% hali sini sɔgɔma artisanat b'o kɛ État kan ka min kɛ o de ye ka a ka formation duale in dɛ a bɛna kɛ cogo u ka fɛɛrɛ k'a la u k'a wuli k'a jɔ a sen fila kan formation duale na fɛn b'a kɔnɔ alphabétisation b'a kɔnɔ ale programme na mɔgɔ minnu ma fosi kalan alphabétisation b'a kɔnɔ quoi donc n'u b'a fɛ ka artisanat baarako yɛrɛ kɔni nɔgɔya kɔni même dugutɔgɔ bɛ mɔgɔ min bolo fo n'i mɔlɔla ka taa k'i bɛ taa métier kɛ sinon i bɛ se ka kalan métier la o donc formation professionnelle type dual ale ye côté fila de ye dɔ bɛ kɛ atelier kɔnɔ dɔ bɛ kɛ centre la donc ni u y'o kɛ diplôme bɛ d'i ma i bɛ diplôme sɔrɔ i bɛ titre sɔrɔ i bɛ ka fɛn kɛ quoi donc ne kɔni ne bɛ se ka ladilikan min fɔ ou bien ne bɛ ka welewelekan min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u jija u ka formation type dual segin a nɔ na n'u y'o segin a nɔ na an bɛ fɛn caman an bolo parce que u bɛ mɔgɔ ba caman de ta san kɔnɔ k'u former san saba o san saba dɔw bɛ tila. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bi sigi a sera a kuncɛyɔrɔ la masala an kun y'a ta ni ka secteur de l'artisanat au Mali le rôle de la formation professionnelle et de l'apprentissage an ye caman faamu sigi in kɔnɔna na ni ala sɔnna waati wɛrɛ an ni monsieur Jara an na sigi ka na masala artisanat ko fana kan an ye an kun ma minnu don a la ni aw ye caman faamu WhatsApp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna waati wɛrɛ la an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi sigi san'an ka kuncɛ an bɛ foli bila ka taa an ka jamana artisanw na vraiment artisanw an b'u fo k'u waleɲuman k'u barikada maaw bɛ ɲinɛ fɛn dɔw fana kɔ jamana tun bɛ degunba dɔ kɔnɔ min ye carburant ko degun ye jamana faamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ye cɛsiriw kɛ ka layiru di an ma maa caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ fana kun ma sɔn nin ko in ma bi alhamdulilayi kunun kun ka gɛlɛn bi carburant ko la nalen b'a la k'a fɔ caman nɔgɔyara la o la opérateurs fana an b'u fo nka foli man ca anw yɔrɔ n'i y'an ye ka mun kɛ o dabulu b'an bolo bi sigi a kuncɛyɔrɔ la an bɛ an ka foli ta ka se opérateurs pétroliers bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye corridor ɲama anw ye kabako dɔ ye citerne kelen ne ɲɛna a ye station 4 de servi an kuma deli k'o ye maaw ye kuma caman fɔ a la min kɛra ne ɲɛna ne y'o ye o la bi ko in nɔgɔyara opérateurs jamana y'u waleɲuman dɔn jamanakuntigi ye médaille d'u ma o la anw ta ye waleɲuman dɔn ye an ye mun ye an bɛ masala o de kan waati wɛrɛ nin tigiw fana an na ci bila u ma jɔyɔrɔ min b'u la maliko la u ka se k'u da don la k'o fɔ k'o faranfasiya WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna sigi wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma jamukan kan min bɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen nafa monsieur Jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bakari Jara ale de y'an ka ɲininkaliw jaabi salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.